لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبال مكان نبال موسى أو ديني أنا أو بال مكان سنة نبالي مدرسة موجاتي أنا محمد يا on signe amawya tv togola emission min naso tenon dene kabe dirma au ka buna nga pagila abena emission so emission yi anya togoda feko tarika mo hakilla dia ambla ala ninga togonde ko feko tarika no ye tarika famia Allah subhanahu wa ta'ala ya nyini on fe kafo amaka bele jibin ka boko takira fa nga famu ke anga dinana nin tarika hamawya tijana muhammadiya ni alabatu du amago be muna dunia ani famia kode kama anyini emission si ka ko feko tarika au ka buna nga fayida ka nga siga tarika famia so cho done ko fe emission ya bana boli muni muneka emission ya bana boli an karama shana hamawo ye jeni shana hamawo abangla yoro jeni shana hamawo adun abonawo kasi akrama sallallahu alaihi wasallam ina fo am bela jeli ba kala man ka fo ko shiriku akana sabu ye jumenye kasi akrama sallallahu alaihi wasallam wata manen ko ba shana hamawo ka kala nen korobo minu nasoro o wele ka akam kadamu jamanen kono no e malin kono ani maliko ka ani ushiyo amna emission mi tarike ni kelengene na bela jeli ka wata manen ko be akrama shasid muhammad lagari alika se shana hamawo ma nyoro asira ma jodi ninga na tarika indi ama no ye tijanya tarika ni ala sama emission mina boli ni kelengene na bela jeli ka foka ta se wirdu mi mamulo ni oye ni tijana wirdu ni asigilendo asahullah ni soli la ilaha illallah fodeka dalilu minumula ala kira sallallahu alaihi wasallam kuma na dalilu minumula ko alquran ko emission sigilendo ni kelengene na bela jeli ka mo be sigi yere ni ga ko tarika ni yala ma bida do wal ma mun do ya ala salama o ka buna nga pagina jabu mun ola o bela oluso wote menen ko fe anga tarika ni shartu ba ala o shartu no oye doni shartu sabatili shartu lazim wali shartu fo fara kena shartu ni dafali shartu ka o bena ni kelengene na bela jere wala le soro ni emission kono do na tawla wote menen ko fe minen kitu urdu kono wazifa bala hadara bala ni mo gomi na soro mo gogi wazifa damne enye ikanga glan chugudi wala may tura bibu da nyine yin soro wala may ka ko raji klalila wala may do fara ka ube ye dobo ala e go glan chugudi ni ala salama ni emission yi o bena ka tarika famia emission yi sababu yalla amade ala fe ala ka on beso emi shana hawlo ka kalandini emi shana hawlo ka no emi shokti jan ka kalandini wala may shokti jan ka no emi ala kira sallallahu alaihi wasallam mandoni ni emission ni wala ma yalla me ajariye amani ni fe ika emi ka partager wala ma ni ni ngarmi mi bulo iko sibe commentaire tenaw de ne awbina emission so 10h wati aw kambe do ko were assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh يا شيخي حمى الرحمن نعم المجاهد العظيم البالي